قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد. قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد. فأتاهم زحفنا زائلون للأبد ثم نادوا حسمت إنها قد رسمت. فأتاهم ردنا صعقت بل سحقت. إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار. إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار. سنمد عرشكم وسنفني ملككم فارحلوا دما فإن لا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، مشاهدي الكرام أينما كنتم نحييكم بتحية السلامة والإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبالما سلامه تلين يتافل بابلا جلي مليكونا أني ملي ركوكا aw mana kɛ fan o fan waati na an nisɔndiyalen se wala bɛ bɔ ka aw fo ni alisilamiya ka foli ye duwawu de ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka lɔdɔniya ka fɔ ni an nalen an ka émission kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan émission min n'an b'a wele ka fɔ nafolo ani a bugusira. Nafolo n'a bugusira ye jamukan tele ɲɛta kɛmɛ ka min bila sen kan dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ docteur Umar Abdala Boli bisimila an na ka se ka barosi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nafolo kunkankow kan, nafolo a kiti, nafolo silamɛya ka bilasiralikanw, nafolo a bɛ sɔrɔ cogo di, nafolo yɛrɛ bɛ se ka bugu cogo di, fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ adamaden bɛ se k'olu bila sen kan min b'a to ni nafolo ko a bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Hakili la ani docteur bɛ nin barosigi in kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun. An balimaw, an bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ jamukan yɛrɛ tilanen bɛ ka taa tilayɔrɔmaba fila la. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Nafolo ko kitiw, o ye tilayɔrɔ fɔlɔ ye, an bɛ dɔgɔkun kelen k'o kan. A tilayɔrɔ filanan ye ne yɛrɛ ka jamukan ye, n'o de ye nafolo bɛ sɔrɔ cogo di, nafolo bɛ bugu cogo di, technique fɛrɛ minnu bɛ yen ni adamaden m'olu bila sen kan min b'a to bɛ kɛ nafolotigi ye. Docteur, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bi ta ne tɛ kuma jɛya sisan tan kana na ta quoi. Wala min ɲininka teliya bolo ma docteur, folikan di mɔgɔw ma. Alhamdulillah. An bɛna don sisan ko mɔgɔw ka ngɔ sisan. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ustaz président bari ni émission in donc kanti tam ma cɛnci technique o wɛrɛ fɛrɛ minnu n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka bila sen kan ni ala ka sababa ye i bɛ nafolo caman sɔrɔ inshallah. O la an ye bɛnkan min kɛ o de ka fɔ an b'a daminɛ ni dɔ ka sɛbɛnifɛn ye ka da kan maa i mana kɛ cogo cogo maa minnu kɔni ɲɛ maa minnu ye ko jateminɛ kosɛbɛ i bɛ baara kɛ n'olu ta ye. O la maa min ye sɛbɛnni kɛ nin ko kan n'a bɛ se ka jate maa fɔlɔ yɛrɛ min ye sɛbɛnni k'a la ni diɲɛ in bɛɛ lajɛlen sɔnnen b'o ma n'a ka livre sanna kosɛbɛ donc an b'o ka livre de kan n'o ye a tɔgɔ di a ka kitabu tɔgɔ Mufakir Tusbihani, o ye arabukan ye, anglais ta ye Think and Grow Rich. I miiri i ka kɛ nafolotigi ye. A ye fɛn minnu bila fana, a ye taabolo minnu bila ou bien a ye fɛɛrɛ minnu bila bi bi in na fana maa minnu kɛra miliyari caman bi maa minnu bolo bi bi in na olu caman ye livre in kalan ka baara kɛ n'a hakilinaw ye. O la a ka kan fana ni émission in na an ka tɛmɛ o livre in kan o kɔfɛ sira kura wɛrɛ minnu bɛ ka fara o kan ou bien hakilina kura wɛrɛ minnu bɛ yen an bɛ se k'o fara a kan. Olu caman kelen kelen y'a kalan, an bɛna jɛ k'a kalan de. Ayiwa an kɔni bɛ k'a balamɔ k'a di mɔgɔw ma dɔɔni dɔɔni. Ayiwa docteur an bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Cɛkɔrɔba dɔ ko n ma ko nafolo min sɔrɔla dɔɔni dɔɔni k'o de bɛ mɛn. Ayiwa basi tɛ, o ye tiɲɛ ye. Min bɛ bali ka na k'o kuma dɔw la k'a tɛ mɛn dɛ. Naam, a ka kuma ye tiɲɛ ye. Ka d'a kan nafolo mago bɛ waati la, sunanu kawuniya fana mago b'o la. O de la nafolo min bɛ bali ka sɔrɔ o ye chance la nafolo ye. Bon, o ye n'a ɲinina chance la siraw fɛ o problème caman b'o la. Ata an da bɛna soma ɲɛfɛla la i b'a fɔ loterie siraw kan u bɛ casino siraw kan i bɛ sɔrɔ su kelen i bɛ se ka miliyɔn 40 sɔrɔ, ou su kelen i bɛ se ka miliyɔn 100 sɔrɔ, nka su kelen fana i bɛ se ka perdre la. A ye min fɔ kuma ye tiɲɛ de ye. Wa fana minnu fana ye nafolo sɔrɔ ayiwa minnu fana ye nafolo sɔrɔ bi bi in na n'a sɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko miliyari caman b'o, ne ye jateminɛ kɛ o ye temps min k'a la a ye waati dɔn ta donc kuma in ka kɛnɛ. O de la n ma pressé kojugu, n ye waati dɔ fɔ n ta la. Ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ok 2030 tɛ hakili lajigi inchallah 2030. Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen. Amina rabi. I bɛ hakili lajigi kan ye sigi tɛmɛna an tun jɔra yɔrɔ min na. An kun jɔra yɔrɔ min na a ye hakilina minnu di a ko ni maa n'i bɛ fɛ ka kɛ fɛntigi ye ni ni maaw bɛ baarakɛ ɲɔgɔnya la a ye fɛn fɔlɔ min kɔnna o ɲɛ n'i bɛ nafolo ɲini na f'i ka hadamaden dɔw sɔrɔ ka fari i yɛrɛ kan ka hadamadenw hakili ka hadamadenw ka k'u fɛ u ka k'i fɛ f'u k'u hakilina d'i ma aw k'aw hakilina fara ɲɔgɔn kan o tɛmɛnen kɔfɛ fana min kan ka fara o kan o de n'i bɛ baara o baara kɛ i k'a kɛ fo ka dɔ fara a kan kosɛbɛ an ye extra mile c'est-à-dire n'i kan ka baara min kɛ i bɛ dɔ fara a kan n'i kan ka service min di i bɛ service i bɛ caman ji de a la donc an jɔra o babu de la ni maa o maa i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ o la i bɛ service min di maaw ma
to ba ke cogo min na e kana daw ma de e ka fɛn wɛrɛ kala min bi qualité dama min be nimisi wasa di i ka maaw ma an y'a fɔ o yɛrɛ nafa ye min an dɔɔni fɔ o yɛrɛ an ye nafa dɔw fɔ o fɔlɔ ye min fɔlɔ a bɛ kɛ sababu hadamadenw se ka kariya kɔ tiɲɛ don na o tɛ se ka kariya tiɲɛ don filanan fɔ e yɛrɛ fana i bɛ danaya sɔrɔ i yɛrɛ la ka da kan e bɛ ka kɛ ka da kan i b'a dɔn nafa caman b'a la i yɛrɛ kunna o ye tiɲɛ nka min kun tora o de ye an b'a fɔ ko exercice n'o ye nin dɔnni kɔfɛ san i kan ka mun de bila sen kan pour que i yɛrɛ k'i yɛrɛ dege o la an b'a fɔ exercice o de kan ka to ka kɛ émission laban ye voilà o bɛ ko in ye an sɔnna o bɛ ko in ye ale ka to kɛ laban na n'o ye exercice filɛ i kan ka nin an ye nin fɔ hakilina filɛ nin o de k'a fɔ i bɛ baara o baara la a kɛ ka ɲɛ fo ka tɛmɛ an y'a fɔ fana hali maa minnu bɛ fonction publique la maa minnu bɛ baara la maa wɛrɛw fɛ n'i bɛ fɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ e ka baara bɛɛ lajɛlen f'a ka kɛ fo ka dɔ fara a kan nka n'i y'a kɛ dɔrɔn a kan ka dɔn i danna yɔrɔ min na i ka taaɲɛ bɛ sumaya mais min dir'i ma e b'a kɛ ka ɲuman yɔrɔw kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ min ma ɲini fɛ min bɛ se ka taa ni cakɛda ye ɲɛ min bɛ se ka yɛrɛ yiriwa o de bɛ kɛ sababu i fana bɛ yiriwali sɔrɔ mais hali o la mɔgɔ bɛ girin kan an y'a fɔ nafa min b'a la mɔgɔ tɛ se ka kariya i kɔ non donc nin fana bɛ maa dɛmɛ an ye min fɔ i ka mɔgɔw fana sɔrɔ minnu bɛ fara i kan baara la ka da kan n'i y'a ye maa bɛ fara i kan baara la a b'a kɔnɔjɛ a b'a ye k'a fɔ e fana e maa min mɔgɔ tɛ se ka kariya i kɔ o yɔrɔnin an b'o fɔ dɛ a dɔ ye masala baarakɛyɔrɔ la e bɛ na joona a baarakɛyɔrɔ la e bɛ baaraw kɛ ka tɛmɛ e b'i ka ko organiser tɔw dun ta ye hami dɔrɔn an ka taa ye olu tɛ se ka kɛ kelen ye donc exercice in an bɛ se k'o di hali n'a sɔrɔ kan ka di laban de la a di kɛ problème t'a la a fɔlɔ an bɛ bi bɛɛ sini n'i taara i ka baarakɛyɔrɔ la ou bien n'i taara i ka feerekɛyɔrɔ la a daminɛ i ka baara dɔ kɛ baara min ni mɔgɔw sigilen tɛ n'a ye k'i bɛ se k'a kɛ maa si ma a miiri k'a fɔ ko ni u nana i bɛ wuli k'u fo ou bien i bɛ taa d'u ma ou bien i bɛ fɛn d'u ma u ma deli ka min ye i ka ko la ko ɲuman na baara la dès maintenant sini o pratique daminɛ kabi sini i tɛ min mɔgɔw sigilen tɛ min fo ka mun de kɛra bi ka d'a kan e bɛ ka programme e bɛ fɛ ka kɛ nafolotigi o la o ye pratique fɔlɔ ye bi a filanan n'i b'a kɛ fana a kɛ ni hakilisigi ye a kɛ k'a sɔrɔ i nisɔndiyalen don n'a ye a kɛ k'a sɔrɔ fana hakilina min b'i la o de ye k'a fɔ a bɛna diya mɔgɔ ye mɔgɔ tɛna fɔ k'a bɛ k'a kɛ tɔgɔ ɲini kama u tɛna fɔ k'a fɔ k'a bɛ k'a kɛ fɛn dɔ kama i b'a kɛ an b'a fɔ positif k'a sɔrɔ i hakili sigilen don i bɛ ka hakilina ɲumanw de nati hali ne ye nin kɛ bi patron bɛna kumakan duman de fɔ n ye i kana fɔ est ce que ne ye nin kɛ bi patron yɛrɛ tɛna fɔ ko ne bɛ yɛrɛ jira la ou bien patron tɛna fɔ est ce que ne m'a nɛgɛ kan'o côté lajɛ quoi côté positif n'o ye i bɛna baara in kɛ i k'a kɛ k'a fɔ hakilina ɲumanw de b'i kunna k'a fɔ mɔgɔw bɛna kuma ɲumanw fana de f'i ma n'o ye k'a kɛ bɛ akiliya ijabiya avec positivité c'est très important o ye filanan ye sabanan nin baara in kɛ tile 7 ka tugu ɲɔgɔn kɔ 7 jours k'a kɛ bi ka sini bila o tɛ dɛ ayi i bɛ nin kɛ tile 7 ka tugu ɲɔgɔn kɔ layi ta ma bɔ cameraman ta ma bɔ ayiwa a b'a kɛ ni tile 7 fɛ de don tile 7 i bɛna jaabi min sɔrɔ la i yɛrɛ bɛna sɔrɔ i yɛrɛ bɛ nisɔndiya kosɛbɛ i yɛrɛ bɛna lafiyaba sɔrɔ i bɛna bonheur ba sɔrɔ ni an ka bi exercice i bɛna kɛ fana i ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ baarakɛyɔrɔ la i bɛna yɛlɛmɛba sɔrɔ i ka kow la olu ka taabolo la ni bonya kun tɛ kan o ni bonya ni respect kun tɛ kan danaya kun tɛ kan i b'a ye k'a fɔ changement ba bɛ don i ka ko taabolo la o ye hali ni cakɛda hali ni maa min fana ye feerelikɛla ye n'i ye changement don i ka feere taabolo la i ka kuma ɲɔgɔnya la i baarakɛɲɔgɔnw ka taabolo ni fɛnw na i ka nin kɛ dɔgɔkun kelen ka tugu ɲɔgɔn kɔ i bɛna ye k'a fɔ yɛlɛmɛba bɛ don i ka sanniko la i ka feereko la mɔgɔw ka sanniko la an yɛrɛ bɛ ka commerçant dɛmɛ k'an tɛ yan o an bɛ k'u dɛmɛ u ka bitiki kɔnɔ feere kɛcogo la kosɛbɛ bi bi na ni maa minnu bɛ fɛ ka wari sɔrɔ jamana minnu ye miliyariw sɔrɔ jamana minnu bi na n'an ka jamanadenw bɛ ɲɛbɔ k'u bɛ taa nafolo ɲini u fɛ olu caman ye nin de kɛ ka se ka u ka jamanaw layiriwa ka se k'u ka cakɛdaw yiriwa ka d'a kan économiste bɛ min fɔ ni jamanaden caman ye nafolo sɔrɔ o ye jamana fana sɔrɔlen ka nafolo sɔrɔ o de la f'i ka fɛn bila sen kan jamanaden caman bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo min na économiste Adam Smith ka waati la the wealth of nation jamanadenw bɛ se ka kɛ fɛntigi ye cogo di ka ni jamanadenw kɛra fɛntigi ye o de ye jamana fana kelen fɛntigi ye jamana bɛ sɔrɔ kɛ obligatoirement jamana bɛ sɔrɔ kɛ donc an fana b'o de fɛ an ka commerçant ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ ka jidi a ka yiriwa a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye o la gindo wɛrɛ t'a la k'a fɔ n bɛ taa karisa fɛ a b'a ɲɛɲini o si t'a la kɛnɛkan ko de don sunanun kawuniya ala ye min bila sen kan nin tɛ mori ko ye sa nin tɛ mori ko nin tɛ turabu ko nin tɛ doma ko ye ni maa min y'a kɛ kɛnɛkan ko de don a bɛ a jaabi ye ni ala ka jɛn ye samɛ kɔni bɛ fɛn o fɛn fɔ a b'a fɔ ni ala ka jɛn ye o la ni wulu dɔw ka livre kalan i tɛ ala ka jɛn sɔrɔ an kan an kɔni b'a fɔ ni ala ka jɛn ye ka d'a kan mun min dalen don min na a bɛ sababu ta a bɛ sɔrɔ ka jigin ala kan ala ye sababu dɔw fana bila yen a ka ca la ni maa min y'o ta o de bɛ kɛ
donc an kun min de kan n'o ye sabanan ye sigi tɛmɛnan jɔra baara bɛɛ lajɛlen i k'a kɛ ka farankan k'a kan i bɛ service o service kɛ i k'a kɛ ka farankan k'a kan exercice ye min ye dès maintenant sini bɛ yɛlɛma don ka cogoya la i ka baara taabolo la kelen filanan fana i k'a kɛ ni hakilina ye k'a sɔrɔ hakilina ɲuman ye sabanan i k'a lajɛ kow bɛ changer cogo min na donc ni min bɔr'o la o bɛ se ka i wele u bɛ se ka cikanw bila ka na ɲɛtaa la o k'a ye changement min donn'u ka ko la n'i y'a kɛ une semaine o kɔrɔ an bɛ ka commerçants ni opérateurs ni jamatigiw ka élection kɔnɔ inchallah ni ala ka jɛn inchallah ni kun ye awɔ o don an jɔra moyen sabanan min ni Napoleon Hill y'a fɔ a ka niveau la kosɛbɛ nin de ye sira sabanan ou bien hakilina sabanan min ni ma kan k'i janto a la n'i bi i ka nafolo ɲini sira kan n'i bɛ fɛ ka caman sɔrɔ naam docteur b'a dɔn nin tɛ nafolo ɲini yɛrɛ dɔrɔn ye ayiwa hali du kɔnɔ naam hali du kɔnɔ ne ka jate hali du kɔnɔ naam ne ye nin pratiquer i bɛ yɛlɛma ye ni mɔgɔw cɛla voilà o de la an y'a fɔ i komi mɔgɔw hamilen don ka se ka sɔrɔ kɛ o ye ko ɲuman ye sinon yɛrɛ ale ye fɛn yɛrɛ tɔgɔ da ko the science of success c'est à dire mɔgɔ bɛ se ka réussir cogo di ka ɲɛnama o dɔnni i komi nafolo bi jate fɛn ye fɛn min n'a sɔrɔ adamadenw mago b'a la u tɛ se ka kariya kɔ wa fana ale fana sɔrɔli fana b'a jira an bɛ se k'a fɔ bakuruba la k'a fɔ a tigi réussira fana diɲɛlatigɛ kɔnɔna nafolo bɛ maa bolo ko caman bɛ se ka ko kɔnɔna donc ni maa min fana sabala fo k'a sɔrɔ a bɛ se ka jate nafolo kɔni ɲini na a réussira sinon a bɛ ka hakilina minnu fɔ hali i ka mɔgɔ ninnu fana n'olu fana y'o kɛ u ka faye la an balakaw docteur ko ten ko ka nin kɛ foyer la ni ala sara docteur et surtout ni fila bɛ mɔgɔ bolo nin ye sira ɲuman ba ayiwa kelen bɛ maa bolo fila bɛ bolo saba naani n'olu kɔni ye nin kɛ ni ala sɔnna n'u ye nin kɛ e cɛ sigilen de bɛ yen e taara i ko i ka mɔgɔ nin ta la e cɛ kun sigilen don ko n'i nana i bɛna ji de d'a ma a nana sɔrɔ bi i ye fɛn wɛrɛw k'a la i ye fɛn wɛrɛw k'a la sini a y'o kɛ sini kɛnɛ a y'a sɔrɔ changement donna kow la o kɔfɛ i ye jɛgɛ jeninen d'a ma ayiwa non n tɛ taa sa a kun sigilen tɛ dɛ o la n bɛ n da o filanan ko yɛrɛ n'ala sɔnna ko in b'o cogo di docteur ma ala k'a ɲɛ ka d'a ma Allahu akbar télé ɲɛtaa filɛbagaw an b'aw fo halisa an b'a yira aw la an b'an ka émission de la nafolo ani a bugusira fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ yen ni hadamaden bɛ jama la walama hadamaden bɛ nafolo ɲini na wala i bɛ k'i mako ɲini n'i y'olu bila sen kan i bɛ réussir ka ɲɛnamaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo ko fan fɛ an bɛ ka barosigi k'a la dɔɔni docteur Umaru Abdala Boli ale de bɛ barosigi in kɛ n'an ye kuma bɛɛ an ka recherche kɛla don an ka ɲininikɛla don nafolo ko kun kan tiɲɛ yɛrɛ a bɛ ka kuma minnu fɔ temps don u bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ b'a fɔ ten ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ quoi docteur an ta tayib o la hakilina naaninan ou bien sira naaninan o de ye a ye min fɔ angilɛ la ko applied faith n'o ye limaniya ka k'i la limaniya min n'a sɔrɔ a tɛ yɔgɔyɔgɔ o kuma kɔrɔ ye min an tɛmɛna enveloppe fila in kan an tɛmɛna la enveloppe min ni e bɛ fɛ k'a sɔrɔ o fɛn o nafa min b'o enveloppe la an y'o fɔ o hakilina nin k'a fɔ ne bɛ se k'a sɔrɔ siga t'a la o de ye applied faith n'o ye hakilina a ka k'i kunna siga foyi t'a la ne bɛ nin sɔrɔ kana minɛ ni fila fila ye fila fila tɛ dɛ sira tɛ n bɛ se k'a sɔrɔ n tɛ se k'a sɔrɔ a tɛ se ka kɛ ayi o de a ko hali a y'o de fɔ hali jamana baw an b'a fɔ civilisation baw maa minnu ye a civilisation sinsin a bɛɛ lajɛlen taara nin hakilina de na yɔrɔ hali kiraw yɛrɛ o de b'u bolo al imanul jazim siga t'a la mɔgɔ a mana gɛlɛya a mana kɛ cogo cogo siga t'a la kira sɔrɔ salam ta kun y'o de ye la wadaw shamsa an yamini wal qamara shimali aw bi a bɛna réussir de koyi innakum tastajilun ahzabu ghadawat kira mun de fɔ dɔw ko kira ko nin diinɛ in bɛna kɛ a bɛna kɛ voilà hali an tɛ se ka taa ɲɛ na والله أيعدنا محمدا كنوز كسرى وكيسر ولا يأمن أحدنا أن يقضي حاجته أيوة ما كنتي أما سيجا هل دون أيافو أما سيجا وين أما سيجا هل دون كلين كوين أبينا سي أبينا دفع أبينا سي يورو بلا جدنا بي إكالجة سلاميان نانا مغان جمانا نبي أبي يورو جمع مالي يرني مغان جمانا يرى ترابيونا إبادو أبي يرى حكمة سيرا نشوكتي شين أمريكا برازيل Australie silamɛ ma se nin bɛɛ lajɛlen na mais maa min nana a ma deli ka siga donc kiraw fana ni ala y'u ci a bɛ min d'u ma o de ye applied faith siga foyi t'a la a bɛ na kɛ wa bi bi in na fana maa minnu ye an b'a fɔ empire de la richesse maa minnu ye nafoloba sɔrɔ u ka ɲɛnamaya la i b'a ye k'a fɔ nin de danganiya an bɛ se ka fɔ danganiya u ma hésiter a ko hakilina min filɛ nin dɔw bɛ yen u bɛna miiri
ne yɛrɛ tɛ se ka fɛn sɔrɔ an yɛrɛ kɔni bɛna tun na i b'o min fɔ yen n'i y'o falen k'a fɔ ne bɛ se ka kɛ fɛn ne bɛ se ka kɛ milliardaire ne bɛ se ka kɛ nin ye ne bɛ se ka kɛ nin ne bɛ se ka nin kɛ nin n'i y'o nati hakili la ka d'a kan i b'a kɛ i b'a sɔrɔ o la a y'o fɔ ko a bɛ ɲininkali kɛ ko yala maa kan ka échouer siɲɛ joli ko hakɛ t'a la en tant que n'i dalen b'a la hali ni échouera k'a kɛ kura ye k'a kɛ kura ye k'a kɛ kura ye k'a kɛ kura ye n'i kɔni dalen b'a la k'i bɛ se i bɛ se a ye misali min di an filɛ nin studio in kɔnɔna na ampoule ni courant minnu filɛ nin ye maa min y'a dilan a ye échec joli kɛ dɔw bɛ ba kelen fɔ dɔw bɛ ba tan fɔ dɔw bɛ donc a kɔni ma ɲɛ a bolo siɲɛ kelen mun de bɛ anw yɛrɛ fɛ Afrique n'a kelen bɛ ka mɔgɔw yɛrɛ bali u ka ko caman na o de ye k'a fɔ n'u ye binko kelen kɛ dɔrɔn u bɛ décourager wallahi n'a ye tentative kelen kɛ dɔrɔn a bɛ décourager n'a ye fɛn o fɛn daminɛ siɲɛ kelen dɔrɔn a b'a bannen o kɔrɔ ye k'a fɔ danganiya de tɛ yen ale bɛ misali min di ka d'a kan o kun y'ale ka waati bi bi in na Usa Tolo nana i ka mobili de la maa wɛrɛ minnu nana u nana moto de la nka waati tɛmɛ yanni san 200 san 400 mɔgɔw tun bɛ taa yɔrɔw la faliw ni so de la dɔ de sigira k'a fɔ n bɛ fɛ ka na ni fɛn dɔ ye adamadenw ka so ni fali bila kɛrɛfɛ u ka taa u ka fɛn dɔ wuli u k'a boli ka taa u ka cakɛdaw la n'o ye Hardy Ford ne bi bi in na mobili min ye Ford ye o dilanba ko don min na a nana ni nin hakilina ye mɔgɔ yɛlɛla la mɔgɔ ye kuma caman fɔ a ma e kɔni lagalakatɔ de mɔgɔ bɛ se ka kariya fali ko cogo di mɔgɔ bɛ se ka kariya so ko cogo di nka danganiya min kun b'a la ani fana ye tɛmɛna min kan a ye maa fana ɲini maa min bɛ se ka kɔnɔ jɛya ye ka fara yɛrɛ kan o de la a wulila a ka fɔ cogo la mobili fɔlɔ minnu b'a dilan an b'a dilan cogo ka moteur k'a la a ka se ka wuli a ye maa minnu bɛ se ka baara kɛ maa minnu bɛ se ka miiri a la k'u ta ɲɔgɔn u bɛna fɔ a tɛ se ka kɛ a b'a fɔ an b'a kɛ u tor'o de la fo ka taa fara ɲɔgɔn kan bi bi in na an bɛ don mobili la an bɛ taa an yɛrɛ ta dɔn o ma dan fana ma avion filɛ nin bi bi in na ka wuli ni ye yan fo Magan u bɛ dumuni k'a kɔnɔna na ɲɛgɛn b'a kɔnɔna na fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na o nana cogo di maaw de sɔrɔla yen minnu ko a bɛ se ka kɛ wa bi an filɛ nin nɛɛma wɛrɛw fana na bi bi in na maa minnu y'a lasɔrɔ o limaniya de tun b'u la wa fana hali silamɛ diinɛ fana na an kan ka denw éduquer nin de la u kana siga k'a fɔ ko don dɔ la silamɛya bɛna sanga sɔrɔ nka n'u sigara u kana siga o la ka d'a kan o siga de bɛ mɔgɔw la u dalen t'a la ko silamɛya bɛ se ka sanga sɔrɔ u dalen t'a la k'u bɛ se ka kɛ fɛn ye u dalen t'a la u dalen t'a la u dalen t'a la dɔw bɛna fɔ an kɔni ye fantanw an tɛ se ka bɔ fantanya la tuguni an kɔni tɛ se ka kɛ nin Mali kɔni tɛ se ka kɛ fɛn tuguni nin tɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ o hakilina ninnu falen a bɛ se ka kɛ la ça fait hali an ka jamana yɛrɛ bɛ situation min na jamanadenw kan k'u bila kunna an bɛ bɔ nin gɛlɛya in na an bɛ bɔ a la an yɛrɛ université yɛrɛ la o problème ba de bɛ yen karamɔgɔ minnu yɛrɛ kan k'a fɔ k'an bɛ bɔ a la olu de b'a fɔ k'an tɛ se ka bɔ a la wallahi u b'a professeur b'a fɔ dɛ ko le problème de Mali la laisse a ye nin to a tɛ ɲɛnabɔ donc o de don an b'a fɔ an bɛ bɔ a la wa an bɛ bɔ a la fana an bɛ bɔ a la a bɛ se ka a bɛ kɛ ka waati la a tɛ kɛ ka waati la o bɛ se ka kɛ kira yɛrɛ sɔrɔsala a ye fɛn dɔ fɔ o ma k'a ka waati la i bɛ ka min fɔ Kunuzu Kisra a ma k'a ka waati la a ma k'a ka waati nka a kɔni y'a fɔ k'u bɛna sɔrɔ a kɛra fɛnɛ a kɛra cogo di Seydina Umaru a ma k'a ka waati la wallahi a taara fo archi kɔnɔ yen fɛ ka taa sa a bɛɛ u y'a bɛɛ ci ko dɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ mais diyagoya tɛ ko f'a ka kɛ waati la fɛn dɔw bɛ Mali la bi bi in na a bɛ se ka t'i yɛlɛmɛ bi bi in na nka a bɛ se ka yɛlɛmɛ an denw ka waati la i b'a fɔ a bɛ se ka yɛlɛmɛ an mɔdenw ka waati la Allahu akbar donc o yɔrɔnin fo danganiya de ka kɛ mais n'i y'a fɔ denmisɛnninw yɛrɛ ye k'a tɛ se ka ɲɛ olu fana bɛna f'u denw a tɛ se ka ɲɛ u bɛ to a tɛ se ka ɲɛ in dun ye o ye négatif de o ye ka fɛn fɔ k'a cɛ non ni problème min b'an na tout le temps an b'a fɔ ten an tɛ se ka taa ɲɛ tant que France bɛ yen non o tɛ o an bɛ se ka taa ɲɛ an tɛ se ka taa ɲɛ an tɛ se ka taa ni France tɛ an bɛ se ka taa ɲɛ an bɛ se ka taa ɲɛ fo Mali yɛrɛ don dɔ la maaw k'a fɔ an bɛ Mali visa ta ka taa Mali la o bɛ se ka kɛ n'i ye nin fɔ bi mɔgɔw wuli ka bɔ i kɔrɔ ayiwa min bi bi in na an bɛ mobili la an bɛ ka don mobili la min ye mobili ko fɔ don fɔlɔ la mɔgɔw wulila ka bɔ a kɔrɔ mais o ma bali a kɛra o wa fana dirigeant minnu b'an mara fo nin de ka k'u kɔnɔ ne bɛ se ka Mali la ne bɛ se ka nin kɛ a siga kelen kana k'u la hali n'u échouera u ka wuli n delila ka mɛn dɔ da o n y'a astafurula n y'a ye sɛbɛnfɛn dɔ de la n ye journaux dɔ kalan don dɔ la a mɛnna dɔɔnin k'an to université la ko Obama tun bɛ to k'a fɔ depuis a bɛ kalan na Allahu akbar depuis a bɛ kalan na k'ale bɛ Amérique mara c'est vrai ko ni mɔgɔw kabara k'a ko yes we can yes o de don n bɛ se a y'a ka campagne kɛ n'o slogan yes we can an bɛ se a y'a kɛ n'o de ye awɔ k'a y'a kɛ n'o de ye sinon ale kelen min e bɛ k'a tɔgɔ fɔ awɔ ni fantanya de don a delila ka na concours dɔ la u ka capitale la siyɔrɔ t'a bolo a taara si pɔn de dugu ma dugu jɛra ka sɔrɔ a taa concours kɛyɔrɔ la mais o ma bali a kɛra président ye a bɛ se ka bi bi in na dɔ bɛ Bamakɔ siyɔrɔ t'a bolo ni hakilina ɲuman b'a la k'a fɔ don dɔ la a bɛ se ka taa Kuluba a bɛ se ka taa Kuluba mais a siga de bɛ se ka k'a la sinon n'a siga t'a la n'a y'a ta ni danganiya ye wa hali historiquement yɛrɛ ala i delila ka histoire in mɛn hakili t'a tigi tɔgɔ la mais a histoire bɛ yen silamɛ ka histoire la an dalu sɔrɔ Espagne jamana in ko mɔgɔ 3 tun bɛ yen u ka baara kun ye baara
bara dɔgɔmanba de don n'o ye ka fali ta ka ji di mɔgɔw ma o de y'u ka baara ye k'u mɔgɔ saba don dɔ u taara u ka o baara min ti jate baaraba ye k'u seginna ka na u mɔgɔ saba kelen u bɛ baro la kelen ko ne kɛra masakɛ e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ yen kelen ka e tɛ se ka kɛ masakɛ yɛrɛ ye a ko ni kɛra masakɛ e bɛ fɛ n ka mun de kɛ a k'e tɛna k'a ye yɛrɛ de minɛ ko sa an k'a kɛ ne tɛ k'a ye ne yɛrɛ e bɛ fɛ ko e tɛna k'a ye donc n'i kɛra ye don min na n bila fali kan i ka lamunu i ka lamɔlɔ ka d'a kan ka maa bila fali kan ka munun du kɔnɔ o kun ye maloyala ko de ye maloyala ko de ye a ye to kelen ɲininka ko ni e kɛra masakɛ ye e bɛ fɛ ka mun kɛ yen a kɛra ma d'ale bɛ kɛ masakɛ nka n'i kɛra ye n bɛ fɛ i ka so ɲuman kasrul munif i ka étage ɲɛnɛmanbaw di yan i ka jɔnmuso cɛ ɲuman caman di yan ko Ala tora a ka latigɛ la o min ye nin fɔ in a ye bɔra nin baara in na fo ka taa kɛ masakɛ Andalus k'a tilala ka ninnu fila olu tora ka nin baara in de la u ma bɔ nin baara in na k'a y'u fila wele ka na a ko karisa k'an to an ka nin baara in na ne k'o ten ten e ko cogo di ko non n ma d'ale ko ayi min fɔ a bɛ k'i la i bɛ yɛrɛ fali kan sa i bɛ yɛrɛ fali kelen kan walayi i bɛ yɛrɛ k'a y'o lawele fali ko tɔ kelen in k'a ko ma étage min yɔrɔ yi nin d'i ma jɔnmuso hakɛ yi nin d'i ma ko hatta ya'lama anna Allaha ala kulli shay'in qadir fo mɔgɔw k'a dɔn ko Ala bɛ se ka ko bɛɛ latigɛ mumini kɔni dalen don anna Allaha ala kulli shay'in qadir nka asbabu de bɛ yen fo mɔgɔ ka sababu de ta nka sababu ninnu fana pour que a ka réussir fo k'a sɔrɔ hakilina min bɛ yen o de k'a fɔ danganiya hakilina wa bi bi in na tubabu jamanaw na bi bi in na universitéw la yɔrɔ bɛ yen ka maaw kalan i bɛ jamana gérer cogo di n'an b'a fɔ ma leader i bɛ se ka leader créer cogo o leader création na o de ye a ka kɛ danganiya ba la a bɛ se ka danganiya i b'a fɔ an bɛna exercice di ni bi taa n'a sera ka fɛn mɔgɔ kan ka fɛn minnu kɛ pour que danganiya bɛ se ka na i dusukun na mumin ta a ka nɔgɔn ka d'a kan mumin jigi dalen don Ala kan mumin dalen b'a la k'a fɔ Ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na donc al imanul jazim danganiya ka k'i la ko ne bɛ se ka nin kɛ surtout ko dɔw bɛ yen a fɔli man d'an ye dɔrɔn sinon hali anw yɛrɛ ka niveau la fɛnw bɛ yen an kun b'a miiri k'an bɛ se k'a kɛ ni kɔrɔlen na yanni san dama dama cɛ nka Ala ka nɔgɔya kɔnɔna na ani nin principe dɔw olu tali la hali ni b'a fɔ kɛnɛ kan an bɛ tila ka ɲɔgɔn kɔ na o la ɲininkali min bɛ yen sa a bɛ se ka min bɛ k'an lamɛn sa min bɛ k'an filɛ fɛn dɔ b'a bolo a bɛ fɛ k'a kɛ tiɲɛ don ne bɛ fɛ ka nin kɛ ne bɛ fɛ ka nin kɛ ne bɛ fɛ ka nin kɛ mun de bɛ k'a bali k'a kɛ san siranya o de don siranya b'a la ani a dalen t'a yɛrɛ la a siga b'a la ou bien n'a binko kelen ye dɔrɔn a bɛ décourager a b'a dabila mais et pourtant ne ka 40 milliards ko in wallahi tile kelen ma se ka la alhamdulillah o kɔrɔ yan 2030 et puis n bɛ k'a kuma fɔ fo mɔgɔw bɛ k'a kɛ yɛlɛ ko ye quoi a yɛlɛ ko tɛ ne yɛrɛ bolo e pourtant a bɛ kɛ ko ye a bɛ kɛ ni Ala sɔnna Ala ka sini kɛnɛ amina yarabi a bɛ kɛ ni Ala sɔnna anw b'a dɔn ne e y'a sɔrɔ ni Ala ka jɛn ye silamɛ caman bɛ nafa sɔrɔ an b'a jigiya misiri caman bɛ jɔ n'a ye n ka cameraman i ka cɛgana ko ne y'a sɔrɔ dɔrɔn k'ale bɛ taa Dubaï i ka cɛgana i na dɔ furu ka du bɛɛ lajɛlen Ala sɔnna bɛɛ b'i ta sɔrɔ ni Ala sɔnna i na silamɛya jidi n'a ye ni Ala sɔnna o dun bɛɛ ye ŋaniya ɲumanw de ye inchallah Ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina yarabi surtout ko ka limaniya n'a ye naam i bɛ ka fɛn min fɔ ka tigɛ a kan ka da la naam kana minɛ ni fila ye naam kana sigi a la ayi a bɛ kɛ donc i k'i hakilina ɲɛsin i bɛ fɛ ka fɛn min kɛ i bɛ fɛ ka mun de kɛ i ka da la ka d'a kan ko n'i ye jateminɛ kɛ tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen min na fɛn dama dama a fɔlɔ fantanya a filanan o ye kunfinya kodɔnbaliya a sabanan o ye siranya ka siran ko nin ko in tɛ nin ko n b'a kɛ a tɛ ɲɛ siranya i ko fantanya fɛn minnu bɛ hadamadenw bali ka ko caman kɛ k'a dɔ ye fantanya kelen a filanan ye al-ummiya ignorance a sabanan o ye siranya ye a naaninan o ye khurafa ye khurafa de ye ko min tɛ réel ye k'a miiri k'a fɔ ko réel de don i b'a fɔ bi bi in na dɔw b'a fɔ ko i tɛ wari gindo jan fɛn min c'est pas réel i b'a fɔ an ka jamana na mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu bɛ se ka wariw miliyɔn kelen bɛ se ka kɛ miliyɔn tan olu ye khurafaw de ye ni maa min fana bɛ miliyɔn o la i tɛ se ka kɛ nafolotigi ye ka d'a kan nafolo jamana minnu ye nafolo sɔrɔ o y'a sɔrɔ ni science de o m'a sɔrɔ ni khurafa ye n'o ye ko minnu n'a y'a sɔrɔ ça colle pas ou bien dɔ ka miiri k'a fɔ ko gindo dɔ b'i bolo téléphone yɛrɛ gindo b'an bolo mobili boli gindo b'an bolo avion yɛrɛ dilanna ka bɔ nin na olu mana caya o khurafa nafolo gindo filɛ nin tayi ci la voilà donc o dɔɔnin don réalité fana filɛ nin kɛnɛ kan ka d'a kan fɔ nafolo bɛ jamana minnu bolo a b'u k'o fɛn min fɔ o si tɛ yen nka u y'u hakilinaw de labaara fo ka se o hakɛ ma donc pour que i ka limaniya sabatinen sɔrɔ o de ye a ye fɛn dama dama fɔ la an bɛ se ka olu fɔ bisimila o fɔlɔ ye min ye i bɛ fɛ ka min kɛ yala i b'o dɔn wa an y'a daminɛ n'o de qu'est-ce que tu veux faire maza turi an tafal filanan ye min ye k'i hakilina gulon o fɛn in na ka to ka miiri a la
ka to ka miliya la i b'a fɔ e ta la n bɛ fɛ ka 40 milliards sɔrɔ an k'i ka sɛbɛn ka bila so kɔnɔ abi ka sɛbɛn a chiffre joli de o la sisan 40 milliards Allahu akbar docteur chiffre hakɛ bi de b'a sɛbɛn 40 milliards 40 milliards 40 milliards sa o ye arba chiffre o bɛ joli Jamil o chiffre ka ca dɛ o ka ca n b'i dɛmɛ ka sɛbɛn baasi t'a la a y'a sɛbɛn ni kitaba ye ka ban arba o kɔni o y'a dan ye harfiyan de bɛ ni o y'a sɛbɛn harfiyan kuma t'o la yɔrɔ mankan t'o la i ka lata erreur kɛ ka dɔ bɔ a juru la hakɛya la ka taa problème ta ka k'i yɛrɛ kan ayi o kɔni o jɛlen de don voilà siga foyi t'o la donc o limaniya in sa i hakilila ka kɛ a gulonlen don o ko min n'i bɛ fɛ k'a kɛ i bɛ fɛ ka min kɛ i hakilila ka dulon a la a filanan fana i hakilila dayɛlɛlen ka kɛ ka miliw la développer dɔɔni a sabanan en cas i bɛ fɛ k'o fɛn min kɛ yen ni i balila ka échec kɛ n'o i ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ o gɛlɛya in kana kɛ sababu ye k'a fɔ k'i bɛ dɛsɛ i k'a dɔn ko adamaden i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ nka o t'a jira k'a fɔ k'i tɛ se i ka laɲini ma na i bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka na ko kɔnɔ o dalilu ye min ye ko minnu ye miliyari sɔrɔ i bɛ sɔrɔ u tɛmɛna gɛlɛyaw kan nka fɔ min na tubabu kan u y'a surmonter u y'a sera ka tɛmɛ a kan kosɛbɛ gɛlɛya tan tɛ mɔgɔ tɛ se ka fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ ko foyi min sɔrɔ a kɔnɔ o tɛ se ka gansan a laban ye min ye o ye a bɛ fɔ min na ko aragabal muliha fɛn yɛrɛ kanu ka k'i dusukun na kosɛbɛ i bɛ fɛ ka kɛ dɔnnibaa ye fo dɔnni kanu ka jidi dusukun na n bɛna k'a ye ani nafa minnu b'a la ka to ka miiri o la i b'a san bi na i ye min fɔ ne ye 40 milliards sɔrɔ anw kɔni ka dɔnniya kɔnɔna na an b'a dɔn nafa caman b'a la ka da i yɛrɛ ka kow kan n'i tora ka miiri ne ye nin sɔrɔ ne bɛ se ka nin kɛ ne bɛ se ka nin kɛ ne bɛ se ka nin kɛ silamɛw bɛ nafa sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ n somɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ nin bɛ nafa sɔrɔ n bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin donc ka to ka i concentrer o kan a ko ni siga nan'i ma i ka miiri kumakan min n'an delila ka fɔ o ye hakilina sera ka fɛn o fɛn imaginer ni siga tora ka bɛna na i ma dɔrɔn i ka miiri ko whatever your mind can imagine and believe maa hakilina bɛ se ka fɛn o fɛn imaginer n'a bɛ se ka da la a bɛ se k'a kɛ ko ni siga k'a bɛ don dusukun na i ka to ka miiri o la k'a fɔ bon ne fɛ ka 40 milliards sɔrɔ mais n'o mɛn nana dɔrɔn i k'a fɔ ni maa hakilina sɔnna min na n'a dara a la silamɛ ta ni ala ka jɛn ye a b'a sɔrɔ an b'o fara donc nin de ye bi ta ye docteur kuma ɲɛna kojugu a diyara yɛrɛ de ma huwa mumkinun li ghayrika fa huwa mumkinun lak wa mumkinun laka jiddan inchallah taala waati fɛnɛ banna ayiwa kuma laban ni folikan bon kuma laban ye min principe nin mɔgɔw ka pratiquer bɛɛ n'i ka domaine a bɛ se ka dɔ bɛ fɛ ka kɛ dɔnnibaa de ye principe a bɛ se ka pratiquer a kɔnɔna na dɔ bɛ yen bi i ka mɔgɔ ninnu a bɛ sɔrɔ i bɛ sɔrɔ dɔ bɛ yen ni cɛ in kɔni ne tɛ se k'a maîtriser a ka n bɛ se k'a maîtriser a ka na n'o ye a ka da la fana n bɛ se k'a maîtriser o de bɛ yen o ye tiɲɛ ni jigi tigɛra nin ka ko la ayi i ka mɔgɔ ninnu fana ko nin tɛ sira karisa la i ma dɛsɛ a la donc olu fana k'u fara o ta kan kosɛbɛ minnu bɛ nafolo ɲini sira kan i ko o de ye laɲiniba ye donc a bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen mais i ka da la ka fɔ i bɛ fɛ ka min sɔrɔ yen i dalen b'a la siga t'a la i b'a dɔn ka fana ko échec i bɛ se ka échec dama dama kɛ o si t'i bali i ka k'a ye n'o kɛra ni ala ka jɛn a tigi bɛ se ka a ka laɲini sɔrɔ inshallah ala ka laɲini nɔgɔya ye laɲini hɛrɛmaw diɲɛ ani lahara an ka hɛrɛ bɛ min ala ka d'a ma docteur Umar Abdallah Bole foyi ma to fo n'a kɛra an ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'a ma ale min kuma bɛɛ a bɛ jɛ a ka waatiw kɔ ka se ka recherche kɛ ka tila ka jɛ waatiw kɔ ka na laseli kɛ anw ma fɛn na Alahu taala ye min dɔnniya kalifa la an bɛ ala deli ala ka n'a sara ka barika don a n'a ka dɔnni na ka n'a jidi dɔnni ani sɔrɔ ani nafolo caman na anw bɛ nafolo bugu sira jamukan de kɔnɔna la nafolo bɛ bugu ni sira o sira ye ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw minnu ye tele ɲɛta suganti ka k'aw ka diinɛ kunnafoniw ani hadamadenya kunnafoniw tayɔrɔ ye danaya de b'o baara in kɛ an bɛ ala deli ala k'an fana to o danaya kɔnɔ an tɛ se ka ɲinɛ fiyewu an ka équipe technique ani an filɛbagaw fan o fan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn tele ɲɛmaayaso ka foli bɛ da o kan ka bita k'a kun cɛ nin cogo la k'ala deli ala k'an si jɔ ka dɔgɔkun wɛrɛ kɔnɔ inshallah an bɛ aw fo kokura k'a fɔ aw ye a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد قالوا إنها وعد نحن عصبة الأسد
فأتاهم زحفنا زائلون للأبد ثم نادوا حسمت إنها قد رسمت فأتاهم ردنا صعقت بل سحقت إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار إنما نحن جنود نحرق العار بنار سيفكم زال بفعلي برياح الانتصار سنمد عرشكم وسنفني ملككم فارحلوا دوما فإن